Karikado, bi boni sɛbɛn min n'u kama le républicain. Odo. Worodugu jɛkwa ni Foroba ɲada. Kabako. Sɛbɛnfura in ni y'a bolo ko siɲɛ 600, 737 ani 7. A ye dɔ kɛ. Musa Samba Jalo. Ale de ye nin sɛbɛn. Fulakɛ ko di. Musa ko. A ko Kɛɲɛbakaw fɛ kunungu mandi. Bi yɛrɛ kɛrɛbɛtɛ. Kɛɲɛbakaw dimine do fo k'u tɔnji jɔ. Mun kɛra. Jean se dit sabula mouvement Kɛɲɛba awa kurango. U ka kurango o gɛlɛya de b'u la o de kɛra sababu ye. Dugu denmisɛnw maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ka bɔsa min ye hakilina ye i ka don k'o jira min ye Awa Kɛɲɛbakaw ye u tɛ foyi fɛ bilen fo minisiri Seydou yɛrɛ de ka taa sa min ye énergie ka t'o turu u ka dugu la maa o maa bɛ Kɛɲɛba ni kuranko kuma b'o bolo u da t'a la olu ko idem Kɛɲɛbakaw ta juguyara sa dɛ u jo don dɛ nafolo lahulata in b'u ka dugukolo jukɔrɔ n'a fɔra kuran tɛ Kɛɲɛba a tɛ se ka faamu c'est pas normal non c'est pas ils ont raison hein c'est pas normal. C'est pas ani wɔɔrɔ anw denmisɛnw anw jɔkɔrɔbaw jɔnni sodi k'a dɔn an nana fara ɲɔgɔn ka Kɛɲɛba hakilina ani taama k'a jira faamaw no k'a faamuya jɔnni sodi k'a dɔn a ko n'i ye Kɛɲɛba duguba ta k'a lajɛ bɔlɔn o bɔlɔn b'a la bɛɛ lajɛlen de bɔra sa u ka sirabangara min bɛ yen o y'o de minɛ sa min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye taama in kun tɛ dɔwɛrɛ koyi u ka yelenko de don kuranko sabula u ye jateminɛ kɛ min ye Kɛɲɛbakaw fɛ yen i ka don u ka kuranko tɛmɛn'a da kan n'a fɔra nin ɲɔgɔn na dugu dawulama nafolo b'a dugukolo jukɔrɔ jɔnni sodi k'a dɔn a sanubɔlaw bɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la u bɛ se ka kalo caman kɛ kuma dɔ la yelen yɛrɛ tɛ mɛnɛ Kɛɲɛba ka da dalu jumɛn in na n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma kuranko bɛ min bolo min ye minisiri Seydou ye Seydou ka taa Kɛɲɛba sa ani énergie ka taa ka t'o cogo u tɛgɛ bɔ bolo u b'a fɛ k'u tɛgɛ di awa min ye énergie i k'a don den ma a ko u ka nin jɛkulu in sigira sen kan dɔwɛrɛ tɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka dugudenw ladɔnniya Mali faamaw k'u ladɔnniya cakɛda dɔ bɛ yen ko kama i k'a dɔn de wakili donnen don u ka kuranko la Kɛɲɛba dugu kɔnɔ Jɔnni Sodi k'a dɔn kama dɛsɛr'u kɔrɔ fo k'a fɔ k'a to ten yanni kama kana u kun bɛ maa wɛrɛ bolo o de filɛ k'u talen dɔ ka t'u di kama ma Jɔnni Sodi k'a dɔn kuran wari ani kuran nacogo kɔni kɛ bɛ y'a damata gɛlɛya ye Amadère o de tun bɛ yen fɔlɔfɔlɔ ka kuranko ɲɛnabɔ Kɛɲɛba o dɛsɛra en 2008 kana bila bi la Jɔnni Sodi k'a dɔn awa Amadère dɛsɛra o y'a di kama ma kama yɛrɛ nana Keleku san 2009-2010 Jɔnni Sodi k'a dɔn kuran bɛ sanni kelen-kelen kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ dalasi 40 ani dɔrɔmɛ 4 i k'a dɔn sabula olu ka groupe électrogène olu tun b'a dasa kan u nana dɛsɛ gasoil ko don wa groupe de tiɲɛna Jɔnni Sodi n'a dun ma ɲɛ o kɔ kuranko sanni kelen-kelen i k'a dɔn o ye kɛwale min jɛ ka jugu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda minnu bɛ sanu sama ka bɔ dugukolo jukɔrɔ i n'a fɔ Somilo SA Jɔnni Sodi k'a dɔn olu mugu tɛ dugu la sabula olu damata groupe b'u bolo olu bɛ baara kɛ su fara tile kan nka dugudenw yɛrɛ i k'a dɔn yalima u bɛ cogo jumɛn hali jisuma sɔrɔli k'a min Kɛɲɛba gilasi sɔrɔli k'a min Kɛɲɛba wamani nin dugu belebeleba in dugubaya tɛ sa wari yɛrɛ min bɛ Kɛɲɛba dugukolo jukɔrɔ o de ko don n'a ma ɲɛ o kɔ Jɔnni Sodi k'a dɔn Fumalikan i k'a dɔn mugu tɛ cakɛda foyi la bilen énergie yɛrɛ de ɲininen don fɛ sa Asimu Goyita a n'a ka minisiri min ye Seydou Lamini ye n'u ma fɛɛrɛ kɛ Lamini Seydou n'u ma fɛɛrɛ kɛ sa ka taa ni kuran ye Kɛɲɛba olu laban o laban i k'a dɔn dugu kɔni u b'a kɛ sanni gele-gele dɛ yan'an dun ka so o filɛ ka kangari da Jɔnni Sodi k'a dɔn ka nin d'a ma ɲi kun b'a la nin d'a fɔlɔ ye i k'a dɔn n tɛna k'a laban yɛrɛ ye o tuma ka kunnafoni jɛnsɛn k'a fɔ Mali faamaw ye Kɛɲɛbakaw dimine don fo k'a fɔ k'a to ten ni Ala ma jan kɛ sanu tɛ bɔ o fɛ yen bilen n'u ka kuranko ma ɲɛnabɔ o y'u jɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Worodugu jɛkwa ni Foroba ɲada Daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don i bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mande info Pasiriba n'o ye AS ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye tɔɔrɔ jugu min ani fɔɲɔgɔnkɔ ani kɛlɛ min kɛra Nuga ale ye dugu ye min bɛ Kangaba ale cercle fɛ fɛn min ye Kulikoro ye a gouverneur a labanna ni ka maa ci Jumadon ka taa dugumaw dalamɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ janvier kalo tile ta san 2023 fɛn min ye sanubɔ dugu 2 ye olu de kɔni nana kana karaw kɛ ɲɔgɔn na sanu bɔ dingɛ dɔ nɔfɛ marafaw besew fɛn min ye mugukɛndɛgɛw ye u bɛɛ lajɛlen y'a dasi ɲɔgɔn na n'u ko kiriw faali kɛra sɛbɛnnikɛla ko maa min fara don kelen cɛ 40 ne ka haya t'u bolo de ne ta ɲɔgɔn na o t'u bolo ne ta ye jɛla de ye jɛla mɔrɔ kabini n digɛra n bɔrɔnna mais min f'i ye pour que i ka da ne na s'il te plaît arrête i ka gundo dɔ bɛ n bolo arrête
ngo memi ngo ka toyi ngo pour que ka danena ima danena dia Mamadou jigi duguma ikanga sagi takana wallahi bi marfa chala ni ka marfa nga sagi soro ika toda duguma kan ni yenno ka de yoro re ka fo mako tumoro ne de be ka fi awo mor mor chie wulu la mor Mamadou tanga sagi takana marfa be mi ata sixième na kana ni marfa Allah ne de be ka fi sa ngamba tiala nyana ya ngamba tiala nyana ya Seydou o bana koy no be bulu ne de dabar na ba shi ndiri la ya wo yo ne bola dabar na bala murjango nyuma na wo yo edila wo yo minye to wu kume dio nege siraka ka dashi galiyeni ka dashi anaka chedo ka to ke che wolon vlamna ka ta ku sigi nege koro kale ni blakoro tipma Janti Seydou bama de betika denye do bi ke basaye do yere bi ke kanaye ya Allah ndey ngorobo sa marfa be joni mulodi Cheya dokana naka lasasi Cheya te oyesa ngo dokana naka lasasi de dabaraba ya puma foya je te promets sur les réseaux sociaux ah non je dis pourquoi moi je connais mes droits je suis un journaliste convocation de ma domi o doni beje tununa utari mine flawara ni de la ka dugula n'importe quoi e ben wone de mais c'est faux merci ne ka dugu ni gendarmerie ni soko sora kibi daji to abi tu gendarme ke sigile o gendarme teo ma bi ko kata yewa mata ne masa sigile soro ka ena o keme ga gatoni sanga dia ani malle sira do ene la o keme ga jaboni ndengele saka dia awaji ni ndengele saka dia ani gatoni ni commandant to ta to do Fota mais ndoro la ça je connais pas tu m'obliges à parler Nam Keita mon commandant je suis au garde à vous ka ena mais kuma fene ka ngane ka hayabo mali famo kama anyela sangoni ayinyo avam Nam sabani gala ko akoni ya taka laje fe minye ni dugu nye kangaba anana ke gwele ya belebele bade sigida mauni nyanje singi mau bade mau furu nywa mau uyere dama nana fili nywanga tiema fe minye shitana yo nana do kokono ako amanya mingo akeroye fe minye ni dugu flaye uye mugu dajo nywana bere ni ndolo akera mimbi se minaye sabani kala ko okera janvier kalo kileta san 2023 fe minye lakanaba uye olutara duni nyanje ma do mina na do be ka dana nga jamana yere fe minye gouverneur ye kase jamana ministre ma ani kase jamana gouvernement ma uma kala do nyina ka benaye uma machi uma communiquer upanga mame ma binani dara mais il faut partir de quelle juridiction? C'est le gouvernorat de Koulikoro. Et pourtant le gouverneur de Koulikoro là il blague pas. Lamine Kapori. Kapori ne blague pas. Kapori blague pas. Il blague pas. Mais Mouya ni yasoro. Akololo yelena adugmama ulao. Ah oui? Aye chef de cabinet bwe. Ka conseil aux affaires juridiques ayo le flab. Sûrement qu'il a donné des directives qu'on n'a pas respectées. Allez tête longa. Conseil des ministres au wulide. Voilà, merci. Nam. Sebenigala ko ako sanu kawuli gouverneur ko jona aw ye ninge mundela muna ningera aw ma rapport kene muna ma puma tiye fone nyana o puma jona ayo wuli ka joke akata kanga bakaw lame sabula fe minye kanga bakaw yo torola kalo kele ube sigila jamana mapma bebele kalo kleta muna wuli ka joke obi be ko ingalo kele ndafama o puma ninga tama ka duzuma kasa yake sebenigala ko o duzuma kasa ya puma mi no fora temise mnaka olu de wuli la ko mafo opma jona aya nyina ka directeur de cabinet fe noye Isufiana Ablaye Maigay ayeta jona femi kanga bakaw yakatu opma nywanya aw joten nade muna ni ngera aw mane la donia muna aw ye ko nye dogonela mumbe ni ngoy ngove aw senda ko affaire ka merci. Ils n'ont pas raison. Ou jota là où. Opma jona mobile clefle aya telia femi ngoni ye wuli kajo o kadamne sabanigala ko femi ye kanga bayo ye wuli kajo ke bebele kalo kletani nani ninga ye magwe utara femi nye jama ye okunsigile mbe ku makono akara bonya ani karamai lamena sabula femi nye jekulu mimbe noye kanga bayre sorti sawnye kafara uka jekulu ka noye ARCK ani femi association soninge kamara tomba ani coordination des jeunes munumbe mande kafara femi mande la datiguka nyamakalaw femi asanubo jekulu ye bela jele mekene kan jelu ani funew ani garangew bela jele bifo ubi kule ubi kule horona mande korole ninde Mali
manden ngorole n'u y'o bila kɛnɛ ka kɛlɛ in bi ban sisan Sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛ banna sabula fɛn min ye gouverneur ye a ka ciden nana ni kuma min ye n'o ye directeur de cabinet Isufiana Ablaye Maïga o de ye k'a fɔ kɛlɛ ka ban badenmaw ni ɲumanw ka segin ɲɔgɔn ma fɛn min ye association des jeunes ye u ko aw n'an kɔ sabula ka kɔn aw nali ɲɛ anw ye déclaration kɛ déclaration ani bɛnkan min bɛ yen n'o ye mémorandum ye an y'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka yafa bɛɛ ma fɛn min ye bɛɛ ani koto ɲɔgɔn da la o bi sabati cogo min sɛbɛnnikɛla ko maa tɔ kelen min dora n'olu dusu kun bɔlen bɛɛ fɛn min ye jeliw ye olu nana ka n'u lasabali fɛn min ye bɛɛ o bɛ se ka sabati cogo min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɛra ko sawalenbaden ye sabula fɛn min ye kagabakaw ye n'o ye mandenkaw ye u ye ɲɔgɔn minɛ nka u ko gouverneur ma sanni ka taa anw mandenkaw bi min laɲini an b'a f'i ye i k'a fɔ jamana faamaw ye u ye mun fɔ de u ko a ko kangaba ka kɛ région ye manden ka kɛ région ye ni manden kɛra région ye cercle belebele saba bɛ manden o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ région ye a fɔlɔ sibi a filanan kangaba a sabanan selenge nka kangaba de bɛ kɛ région ye ça c'est possible n'o tɛ u bɛ kulikɔrɔ de fɛ Bamako kɛmɛ k'u séparer bon ne tɛ yen jamana dɔn mais e bɛ yen dɔn ne bɛ yen dɔn bon d'accord ok c'est très vaste c'est noté région caman gérera Kangaba région kura min n'u kɛlen filɛ ka kuma fɔ nin ye a ka bon n'o ye Mamadou Nama Keita il n'a rien dit ale de kuma n'u ni ɲɔgɔn cɛ o marifa bɛ ci don min ale de ko a y'a jɔ Mamadou Nama Keita ingénieur des ingénieurs paf duguma su fɛ ka kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa deli kɛ ko dakasa ale de y'o kɛ n'o tɛ a dugujɛw kun labɛn bɛ ɲɔgɔn kama tun Allahu akbar Mamadou Nama Keita naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɔni dalen bɛ kiri ka bolo kan ka fɛn min ye maninkaw ye u bɛ min laɲini manden to a la mandenkaw u ye min ɲini o de ye bɛn ni kelenya ye wa ko k'o kuma lase Asimi Goita ma ko fɛn min ye sanubɔyɔrɔ ko min n'u y'o bila ɲɔgɔn na o tɛn'u kɛlɛ tuguni sabula olu bɛ min ɲini o ye jamana ka sariya bɔ min bɛ bɛɛ ta dan yirila o bɛna kɛ sababu ye nɔgɔya kana nka ko k'a fɔ Asimi Goita ye a kana k'a kɔnɔ k'a fɔ mandenkaw t'a kɔ a ka fanga mara la bi bɛ Asimi Goita fɛ u sini b'a fɛ wa u b'a dɛmɛ jango fɛn min ye lakanabaliya o kuma min n'o bɛ ka don manden maa kelen-kelennin minnu ni zanni kelen-kelen don n'u bɛ ka taa bi gendarme ka poste kan maninkaw ko u ka donsow u ka denmisɛnw ani jɛkulu min b'u bolo kungo kɔnɔ n'u ye cɛ o cɛ sɔrɔ n'u min kunkolo tɔtɔ u b'i siri ka nin di Asimi Goita ma fɔ c'est ça le Manden ni de ye Manden ye naam nin de kuma ka di ne ye nin de ye cɛya ye le Manden naam kunnafoni filɛ nin ye hali an ye min cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn daba tungara naam n bala cogo bɛ di Joël Cissé dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le bercail o don Y Dumbuya nin y'a ka sɛbɛn ye Joël Cissé sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 3,732 o don Yuguba Saga a taa yɔrɔ tɛ nɔrɔ nanforo ye Joël Cissé di k'a dɔn ayiwa muruti ani baarabila min bɛ sen na dɔgɔtɔrɔ Kunda Ponge ani Gabriel Touré la Bamakɔ journaliste Seydou i k'a dɔn wulikajɔ bolo dara bolofara dɔ fɛ u ko min ma SNS ASPF olu ko i k'a dɔn syndicat minnu dɔlen dɛ maa minnu ni jɔyɔrɔ t'u la i k'a dɔn olu de bɛ nin murutiba in ani nin nkalonba in n'a ka mɔgɔw muruti a ko awɔ n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye syndicat national de la santé action sociale promotion de la famille min ye awɔ kudu damɛlɛ ale y'a jira sa k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ nin dɔgɔtɔrɔso la Ponge ani Gabriel Touré i k'a dɔn dalu foyi t'u bolo se foyi de t'u ye Joël Cissé k'a dɔn ni sariya yɛrɛ man kan k'a fɔ min ye wulikajɔ ni awɔ muruti ye walima baarabila k'a fɔ u bɛ kuma dɔgɔtɔrɔso ninnu don a la préavis de grève o min kun bila la gouvernement ka tabili ka janvier kalo tile 24 comité syndicat CHU Gabriel Touré olu kun y'a jira k'a fɔ min ye ɲinifɛn 6 ye i k'a dɔn u b'o de wajibiya fɔlɔ min ye ayiwa sarali ye u ka sara kɔrɔ minnu bɛ yen o dara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ o ka sara n'o ma kɛ min ye baara bilali ye da kelen yɛrɛ u n'o kɛ nka yan'o cɛ comité syndical min fana bɛ Ponge o fana kun ye grève daminɛ grève min daminɛna n'o fana bɛ waati bɔ min ye wulikajɔ ye ani ɲɛfɔli février kalo tile 16 tɛmɛnen Bourg du Travail la syndicat national de la santé action sociale promotion de la famille n ye min f'i ye sanfɛla la a ka ca kojugu u ko min ma SNS ASI
PF a famana i ka dɔn o den n'u bɛ UNTM na UNTM ye foroba baarakɛlaw ka cakɛda ye min b'u ka ɲinifɛnw kɛ a ko ɲaami de donnen don u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sabula dɔw kelen bɛ k'a f'u ma k'u yɛrɛ ye syndicat ye k'u du damɛlɛ ka fɔ la a ko olu de t'an bɛ mɔɔw su i k'a dɔn ka mɔɔw bila muruti la a ko a bɛrɛ ta sariyatigiw tɛ i k'a dɔn k'a fɔ de u bɛ se ka kuma i k'a dɔn jɛkulu in don a la a man kan o kuma olu ka bolofara n'o ye SNS ye i yɛrɛ y'a tɔ ɲɛdɔn olu ye wele dakɛ kabini a bɔ décembre kalo tile 21 2022 23 ayi 2018 olu kun ye wulikajɔ caman kɛ k'a fɔ de ayiwa maa o maa b'a la n'i bɛna muruti walima wulikajɔ kɛ min kɔni ye ayiwa syndicat to a la i k'a dɔn i bɛ sɛbɛkɔrɔ ɲangi o ɲangininw de tara ka ɲɛsin min ye Fuseni Kulubali a n'a ka bureau bolofara min bɛ yen min yɛrɛ dɔnnen dɛ n'u ni baara man kan o tuma a bɛ ni ka san 5 bɔ syndicat bolo in i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen gɛnnen don ka bɔ i ka ɲininka syndicat ko la docteur Laseni Jangeli secrétaire général comité CHU Gabriel Touré i k'a dɔn o fana suspendé don san 1 min daminɛna kabini décembre kalo tile 22 san 2018 a ko tuma min bɛna nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o de ye congrès ye congrès de kan ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye congrès min awa ni bureau min sigira Kasimu Tarawele secrétaire général i k'a dɔn kelen de kan ka kuma i k'a dɔn syndicat tɔ bɛɛ lajɛlen to a la olu de bɛ kuma tigɛ latigɛ u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu kan ka kɛ secrétaire général CNS a tɔ i k'a dɔn o kuma u bɛ welewele dakɛ maa minnu dan b'u yɛrɛ kɛ syndicat ye k'a fɔ u bɛ mɔɔw muruti walima ka baarabilaw boloda u k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ sariya kɔnɔ u tɛ sariya kɔnɔ bi u tɛ sariya kɔnɔ sini u ka segin ka n'u ka baara kɛ. Kudu danbɛlɛden nin fɔ wa Kudu ka ministre ka wari minɛ k'a dun a ka maa sɛbɛw to k'u ka baara kɛ. Dɔgɔtɔrɔso bɛɛ paralysé len ko grève tɛ. Chédou, je t'interdis de parler comme ça. On est dans une rêve. Tu n'as pas à donner. Non. Je t'arrête. Retire ce que tu viens de dire. Quoi? Je l'exige. Demain. Il pourra qu'à point min ça. Au bec papa poko de là, hôpital où doit c'est ce que j'ai dit. J'exige que tu retires. On se limite uniquement à ce que le journal a écrit. Angato journal quoi? Merci. Bon, j'ai retiré. Merci. Ibolodo. C'est simple. Mais j'ai des détails. Non. Les détails là, tu vas le. Il faut au Fika Radio Soba. Ou bien il y a réseau social. Au détail, nous. Mais décidément, tu ne cherches pas la vérité. C'est pas une question de vérité. Chaque émission. Mais les hôpitaux sont paralysés. Non. Gabriel Touré point. Je te dis, cette explication là. Va donner ça sur ta radio. Les gens t'écoutent. Ça, c'est une revue de presse. Mais c'est la dictature. Dictature terre. Mais non, tu commences à m'amener. Tu es un dictateur. Tu vas pas profiter. Staline. Jamais. Tu es plus pire que Staline. Ah ouais? Tu vas pas profiter. Mais j'ai des informations, je te dis. Merci. On te suit. Ubi Mahama Toafo. Noko. Ubi Mahama Toafo. Mbabedo. Je connais. C'est d'où? Il y a une émission, mais il y a ni nous explication du comment de faire de cela. Donne-moi l'aide. 16h. En bas la main. Sinon le reste là, il te voit. Alors il bolodo. C'est un ordre. Il m'a beaucoup de bagari. Ah te fois. Il bolodo. Non, le petit là, il est méchant. Il va profiter. Il va le dos.